Oni ce oni nyantuma ayo bismillah de MSTV sanfɛ foli anta no ban kan bagana la be bago bela jile mali kono ani mali ko kan bi tane afrika lo kile muga ani sheki sambe fla ani muga anduru aho don kibaru ni mo wati seni kana anda se an bi kuna fon ba mani ka huluda o kuno ka ambe wakila ji ka be se ganda meni kuna fon an kan na charlie ani ka wakil no ja kila jorla wala ko fe bi kuna fon ba mun ma molo ne ka huluda o kuno ho do be talike Anka Mali état-major général des armées alibe communiqué que civil temeni afrika lo kile muga ani woro samba fla ani muga andu communiqué mu konna na état-major alibe la silike ko juma temeni afrika lo kile muga andu samba fla ani muga andu ne kanyeta an fla ka sangani minute pisa bayre koni anka Mali finitu olu koni opération do were kon ke opération sin fe usira ka ba machi wale macha mambone unina oba machi wale macha mambone kon bonena unina chela ko ba machi wale nyama ma sabayre kon ku be mun yere kon ku nyine lo ko sebe anka Mali finitu go fe ni region ko folina don temenu were kon na Algérie ale Mali Burkina Faso ale Niger no ka yen sorti samba din yere kon genga bo aka jamana yere kon kono ne kata u fi chenche yere kon safe Niger fa fila yere kon na o man yere kon sele uya ira ka foko ka ulu yere kon to Algérie autorité mo yere kon ka buluka ka Algérie ka police yere kon uyo wale jugu chama yere kon tani ka ulu yere kon segere ko juma temene afrika lo kile muga anduru samba fla ani muga anduru eko banka ma fla mun yere kon kumnele kundo anka Mali autorité yere kon fe o sabu ke fausse garantie ko yere kon min temena eko banka aleni ide mo yere kon ni wachala ay kuna funere kon soro kon don ko folena eko banka ale kani ma fla mun yere kon nena ko la blala juma temene afrika lo kile muga anduru samba fla ani muga anduru Mamadou Traoré ni mawara kon ba foni ma ko fole ma ko lewro yere kon ni ne politicien aka Mali jamana kon nana alamsa temene afrika lo kile muga annani samba fla ani muga anduru aka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité au procureur ale kon ya la ni 15e arrondissement mawara kon fe ukatani ma ko fole yere kon mine ay kuna funa yere kon soro ko ni ma ko fole yere kon mine juma temene afrika lo kile muga anduru samba fla ani muga anduru Malade depo yere kon dara Mamadou Traoré yere kon kani kata adatu kaso yere kon na nyani aga kilite kuma yere kon che alamsa temene afrika lo kile muga annani samba fla ani muga anduru Guinée Bissau état-major général des armées kon be la selike kale ordre yere kon di Guinée Bissau finiti yere kon ma konu we ma yere kon soro kare kon nana ni marama fembe e ma yere kon bulu be fega nan basigi bale yere kon ko yamariya dilendo Guinée Bissau finiti ma o ka marfa yere kon ci ela ni kuna fan ban ne be ambulo korobi amna mun wala oyo bidon kibaru kon nana Ali état-major général des armées alibe la silike civil temene afrika lo kile muga ani woro samba fla ani muga anduru ko juma temene afrika lo kile muga anduru samba fla ani muga anduru aka Mali finiti olu yere kon opération do yere kon ke tonka fa fla yere kon na yoron be gundam de cercle kon na ni yoron bela jine yere kon be Tombouctou région de kon na kon opération ko folen yere kon sin fe aka Mali finiti olu sira ka fara ko kene kan shi ba ma ci wale ma jama yere kon ma wale mkerani ka mo chama bone unina yere kon ko ma bonane yere kon na unina ba ma ci wale ma yere kon ka yorola ba ma ci wale nyama saba yere kon bi wala ni ba ma ci wale nyama saba mun yere kon fagara aka Mali finiti go fe ni olu yere kon Samba Diallo ni ma ko fale ton ka région yere kon nana ale de be fin perentan yere kon jambla aka Mali finiti go nye Amadou Bari ni ma ba fo alima ko bura ale ni Ibrahima Diallo ayira la ka fo kun yere kon ba ma ci wale nyama do yere kon munu joda yere kon ka bobo ma ci wale ma ka wale jugula ko wani ma saban yere kon ko nyinne lo ko sebe aka Mali finiti go fe ko nga kon frapum yere kon kera juma temene afrika lo kile muga anduru samba fla ani muga anduru ko yere kon kera sawbe ni kani ma saban yere kon bone unina ko an Mali finiti yere kon sira ka frapu kene kan shini ba ma ci wale man yere kon ma asoro aka Mali finiti ulu ko yere connaissance offensive do yere kon ke ni o yere kon sin fe ba ma ci wale man no ku kembe ni ka ja yere kon da aka Mali finiti nye ko sha secteur yere kon konana yoro mini tonka yere kon ma janyona ko ba ma ci wale man no ku kembe ni ka ja yere kon da aka Mali finiti nye ni yoro ko folin yere kon na anga Mali finiti ma bi man yere kon ka ja kon na ka sega usbabu yere kon ke o reconnaissance offensive mu yere kon ke état-major ka communiquer kon na abe fulba ke ni kan shi anga Mali finiti ma kere ne ala munu sindu na ni opération yere kon na abe ufo ko sebe yere kon ka chesiri anu ka barake ko nyuma na o fana tamele yere kon ko fe état-major ale ayira ka fo ka be ga jate mine wakati laban yere kon na
ko min yɛrɛ kɔni ye fɛn pɛrɛntaw ye o utiliseli ka di bamaci walemaw ye u ka walejugu kɔnɔna na ko a bɛ ka jateminɛ fɛnɛ yɛrɛ kɔni ko bamaci walema ninnu u b'u ka fɛn pɛrɛnta ninnu yɛrɛ kɔni bila o y'a sɔrɔ complice dɔw yɛrɛ kɔni bɛ u bolo population yɛrɛ kɔni cɛla ko wa o complice yɛrɛ kɔni ye denmisɛnninw de minnu si tɛ san 18 yɛrɛ bolo ko wa u bɛ nin denmisɛnnin nin yɛrɛ de kɔni ta ka olu kɛ u ka guetteur ale ni minnu yɛrɛ kɔni bɛ charge minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ minnu na minnu bɛ olu yɛrɛ kɔni déclencher k'u y'a jateminɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin ninnu bamaci walemaw b'u bila o baara ninnu de la pare de kɔni na état major ale bɛ laɲini kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka hakili to an ka denmisɛnninw na an ka jateminɛ yɛrɛ kɔni caya u nɔfɛ ka da kan ko yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni min ye bamaci walemaw bɛ an ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ta ka u bila u ka baara jugu ni yɛrɛ kɔni na ko bɛ se ka o ko in yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka da kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bamaci walemaw yɛrɛ kɔni u ka baara yɛrɛ de kɔni denmisɛnnin fitininw yɛrɛ kɔni talen ka o bila ni baara sugu ni yɛrɛ kɔni na Niger, Mali, ale ni Burkina Faso ni jamana saba ninnu ka ressortissants minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ Algérie jamana kɔnɔna na o maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ témoignage yɛrɛ kɔni kɛ ko Algérie ka maaw yɛrɛ kɔni olu gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na u tilala ka u ta yɛrɛ kɔni ka taa u fili cɛncɛnjala yɛrɛ kɔni kan Niger fanfɛla la Algérie ka nin gɛnni yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ jugumanba yɛrɛ kɔni bɛ Algérie ale ni AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Mali Burkina Faso ale ni Niger ye ko wa don laban yɛrɛ kɔni na migrant caman minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Mali Burkina Faso ale ni Niger yɛrɛ kɔni Algérie ale olu caman gɛnni ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na a taara maa min yɛrɛ kɔni fili Asamaka zone yɛrɛ de kɔni fanfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na cɛncɛnjala yɛrɛ de kɔni bɛ yen ko u taara maa min yɛrɛ kɔni fili nin yɔrɔ in na ka sɔrɔ ji ale ni dumuni yɛrɛ kɔni ti u bolo yen nɔ kunnafonidi sira maaw yɛrɛ kɔni sera ka kunnafoniya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin koɲɛ in yɛrɛ kɔni na maa minnu yɛrɛ kɔni gɛnna Algérie fɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Algérie ka maa yɛrɛ kɔni u tun bɛ walijuguw kɛ olu la u tun b'u ka hadamaden hakɛw violer wa ko maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ tununa u ka nin yɛrɛ kɔni senfɛ mɔgɔ gɛnni nin yɛrɛ kɔni dɔw ka kɔrɔfɔ la ko n'a y'a sɔrɔ e ye malien ye walima i ye burkinabé ye walima i ye nigérien yɛrɛ kɔni k'u b'i maltraité yɛrɛ de kɔni ko wa hali négociation tɛ a la yɛrɛ dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni k'u talen olu yɛrɛ kɔni fili cɛncɛnjalan yɛrɛ kɔni kan olu yɛrɛ kɔni cɛla la dɔw fɛnɛ tununa yen nɔ ko wa ko k'u to cɛncɛnjalan yɛrɛ kɔni sanfɛ dɔw fɛnɛ ye binkani walew yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin muso ninnu yɛrɛ kɔni ma o yɔrɔ in na témoin dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka kɔrɔfɔ la ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin walejugu nin yɛrɛ kɔni kɛ olu la ko civiliw yɛrɛ kɔni tɛ ko Algérie ka polisiw yɛrɛ de kɔni kun bɛ ka nin ko ninnu kɛ olu la k'u kun bɛ olu yɛrɛ kɔni bugɔ a dɔw yɛrɛ kɔni na u b'olu wajibiya k'olu kunkolo gana yɛrɛ de kɔni dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko wa u ka migrant gɛnni nin yɛrɛ kɔni u bɛ nin kɛ mɔgɔ caman yɛrɛ kɔni na ko wa min yɛrɛ kɔni n'u ye maa ninnu yɛrɛ kɔni gɛn u ka nafolomafɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ u bolo ko polisi ninnu u b'a bɛɛ lajɛlen minɛ u la Algérie bɛ ka nin gɛnniba in yɛrɛ kɔni kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔba yɛrɛ de kɔni bɛ ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Mali Burkina Faso ale ni Niger ye ka d'a kan hali a ma mɛn yɛrɛ kɔni Mali autorité olu kɔni Algérie accusé yɛrɛ kɔni k'a y'a daba kama ni ka Mali ka drone dɔ yɛrɛ kɔni lajigin yɛrɛ kɔni o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ Mali Burkina Faso ale ni Niger ninnu bɛɛ lajɛlen u ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ Algérie jamana kɔnɔna na u y'u wele ka bɔ yen nɔ Algérie ale fɛnɛ ye jaabi min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka nin ko in yɛrɛ kɔni ma a fɛnɛ y'a ka ambassadeur yɛrɛ kɔni fɛnɛ wele ka bɔ o jamana ninnu kɔnɔna na de hors de kɔnɔna maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ laɲini kɛ autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka taa dɛmɛdenw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko Algérie bɛ ka nin wale minnu yɛrɛ kɛ olu yɛrɛ kɔni na olu gɛntɔ la ko o yɛrɛ kɔni olu ka hadamaden hakɛw yɛrɛ kɔni violeli baaraw yɛrɛ de kɔni Ecobank ka baarakɛla maa fila ni o ye Biram Diop ale ni Alassane Touré ni maa fila ni yɛrɛ kɔni Sinabefu Mamadou dɔw yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'u labilala juma tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2025 bange baarakɛla maa fila ni yɛrɛ kɔni sera ka bila o y'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnya o tɛmɛna an ka autorité ale ni Sinabefu syndicat yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o ka fɔɲɔgɔnkɔ ko in na ko wa fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni sera ka ɲɛnabɔ avril kalo tile 18 tɛmɛnen de dɔw kɔfɔlen min na ni an ka Mali premier ministre ni o ye Abdoulaye Mayiga ale ni Sinabefu maaw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ walasa u ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka fɔɲɔgɔnkɔ in na bangeko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko banque baarakɛlabaw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u sen don ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na min tɛmɛna minisiri ale ni Sinabefu maaw ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa u ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ ko kuma ɲɔgɔnya min tɛmɛna mɔgɔ fila ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni Sinabefu maaw olu kun kɛmɛ n'u k'u ka gɛrɛfu min yɛrɛ kɔni bolo da u ye gɛrɛfu in bɔ yen nɔ o yɔrɔ bɛɛ ko wa juma tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2025 Ecobank ka baarakɛla fila minnu yɛrɛ kɔni kun minɛlen don Mali autorité fɛ o baarakɛla fila ni yɛrɛ kɔni fɛnɛ labilala nin don kofɔlen in na Sinabefu maaw olu yɛrɛ kɔni kɛlen k'u ka gɛrɛfu in yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen nɔ dɔgɔkun kelen o kɔfɛ Biram Diop ale ni Alassane Touré ninnu yɛrɛ kɔni labilala nka sources yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u labilala yɛrɛ kɔni nka u ye caution dɔ de sara Biram Diop ale ni Alassane Touré bɛrɛ yɛrɛ kɔni kun ta jɛnnen kun ka kalo 2 kaso yɛrɛ kɔni kɛ
Kada ka bisigali yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ u yɛrɛ kɔni na ko fausse garantie min yɛrɛ kɔni cira EDMSA ma yɛrɛ kɔni ma ko man yɛrɛ kɔni u nɔ yera o ko in na source judiciaire dɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko walasa Biram Diop ale ni Alassane Touré yɛrɛ kɔni ka se ka labila k'a wajibiyar'u yɛrɛ kɔni kan k'u ka CFA wari miliyɔn 100 caution yɛrɛ de kɔni sara Ecobank ni baarakɛla maa fila ni yɛrɛ kɔni bilalen sina bɛɛ fuma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa fila ninnu bilali jara u ye wa a yirala k'a fɔ ko Ecobank ni baarakɛla maa fila minnu yɛrɛ kɔni bilala an ka autorité ma yɛrɛ kɔni fɛ o wale yɛrɛ kɔni jara ma ye ka d'a kan a yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni fɔɲɔgɔnba min yɛrɛ kɔni kun tɛmɛna an ka Mali banquiw ale ni autoritéw ni ɲɔgɔn cɛ la damina na kari o fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni na alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 24 san 2025 Mamadou Traoré ni Maba Falima Kulewura ni ma kofɔlen ale politique ma ye an ka Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ nin kɔni minɛna nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna an ka 15e arrondissement commissariat ma yɛrɛ kɔni fɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko tile kelen o yɛrɛ kɔni kɔfɛ juma tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2025 Mamadou Traoré ko mandat de dépôt yɛrɛ kɔni dara ale kan an ka Mali autoritéw fɛ ko yɛrɛ kɔni bɛɛ daminɛna alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 24 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 12 wagati ni wagati min yɛrɛ kɔni na an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité o procureur yɛrɛ kɔni ye a laɲini an ka 15e arrondissement commissariat ma yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka taga Mamadou Traoré yɛrɛ kɔni minɛ lewura yɛrɛ kɔni minɛlen o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'an ka politique maa caman yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko wale yɛrɛ kɔni ma ja u ye o yɛrɛ kɔni dɔ ye plateforme Espérance Nouvelle jigiya kura maaw ye ni jɛkulu in yɛrɛ kɔni na Mamadou Traoré ale o jɛkulu ma b'a dɔ yɛrɛ kɔni ye ko Mamadou Traoré ale yɛrɛ kɔni minɛlen alamisa tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔfɛ o dugusajɛ ni o bɛnna juma ma avril kalo tile 25 san 2025 ko mandat de dépôt yɛrɛ kɔni dara ale kan ni ka taa a datugu kaso la Mamadou Traoré ale yɛrɛ kɔni datugura kaso la ka d'a kan k'a ye ko minnu yɛrɛ kɔni kɛ o de ye ko atteinte au crédit de l'État ye ko nin kɔni ye infraction ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ni a caman yɛrɛ kɔnɔna a bɛ ta ka ɲɛsin maa min yɛrɛ kɔni ma k'i b'a sɔrɔ a tigi ye kuma dɔ yɛrɛ kɔni fɔ kuma min bɛ se ka na ni basigibaliya yɛrɛ de kɔni ye ko o fana tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ Mamadou Traoré ale yɛrɛ kɔni accuselen don fɛnɛ ko a ye kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni cari kunnafoni kolon min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ ka kuma an ka Mali force de défense et de sécurité yɛrɛ de kɔni kan ko wa a kɛtɔ ka ni kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni cari a ye u cari a ka interview dɔ walima a ye kuma dɔw yɛrɛ de kɔni fɔ jama yɛrɛ kɔni na k'a ye kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni cari o kuma fɔtɔ de senfɛ Mamadou Traoré ale yɛrɛ kɔni accuselen don infraction min yɛrɛ kɔni na a yɛrɛla k'a fɔ ko ni infraction yɛrɛ kɔni bɛ yen an ka Mali code pénal yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ cybercriminalité yɛrɛ kɔni kan ko infraction in bɛ o fɛnɛ kɔnɔna na ko ni maa min yɛrɛ kɔni ye nin kɛ ni e yɛrɛ kɔni kɔnɔna i bɛ se ka san caman yɛrɛ de kɔni kaso kɛ a ko kan nka min yɛrɛ kɔni Mamadou Traoré ale ka avocat yɛrɛ kɔni halisa an bɛ wagati min na fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni ma déclaration ko kɛ a ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan nka yirala k'a fɔ ko Mamadou Traoré di tilewura ale yɛrɛ kɔni ka procès juin kalo tile 12 nata ye san 2025 de ye sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Guinée Bissau jamana kɔnɔna na komi yɛrɛ kɔni ye Guinée Bissau ale ka chef d'état-major général des armées ni o ye bien tan yɛrɛ kɔni k'a bɛna fɔ ni ma kofɔlen ale yɛrɛ kɔni bɛ a kɛlɛbolo yɛrɛ de kɔni kan alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 24 san 2025 Guinée Bissau ale ka chef d'état-major général des armées o kɔni ye laseli kɛ ko ni maa o maa yɛrɛ kɔni e yalla ni maramafɛn yɛrɛ kɔni ye Guinée Bissau jamana kɔnɔna na o y'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka na ni ɲagami yɛrɛ de kɔni ye jamana kɔnɔdenw cɛla n'i ka maramafɛnw yɛrɛ kɔni k'i ka d'a la k'a fɔ ko yamaruya yɛrɛ kɔni bɛ Guinée Bissau finitigiw yɛrɛ kɔni bolo o ka marifa ci la chef d'état-major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ nin wale sugu yɛrɛ kɔni kɛ ko olu kan ka faga ka bɔ yen ne k'ale y'a da jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo la k'a tɛ yamaruya di maa si ma Guinée Bissau jamana kɔnɔna na i ka yala ni maramafɛnw ye karew kɔnɔna na ko walima i ka wale dɔw yɛrɛ kɔni kɛ min bɛ se ka na ni basigibaliyaw yɛrɛ kɔni ye Guinée Bissau jamana kɔnɔna na k'a tɛ jɛn ni o ye ko wa ni maa o maa yɛrɛ kɔni minɛna ni a ye i ka d'a la k'a fɔ ko Guinée Bissau finitigiw bɛ marifa ci la yɛrɛ kɔnɔ Guinée Bissau ka ni état-major yɛrɛ kan kɔrɔfɔ la a bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko finitigiw yɛrɛ kɔni ka baara ye min ye o de ye ka jamana dɛmɛ yɛrɛ kɔni ka bɛn ale ni hakilisigi yɛrɛ kɔni sabati jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na finitigiw olu yɛrɛ kɔni tɛ jɛn n'a yɛrɛ kɔni maa si ka na ni basigibaliya yɛrɛ kɔni a ka jamana kɔnɔdenw cɛla la karew kɔnɔna na ko wa k'olu tɛ se k'a permettre yɛrɛ kɔni maa minnu bɛ nin wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ olu ka minɛ yɛrɛ kɔni n'u yɛrɛ dɔrɔn marifa yɛrɛ de kɔni bɛ ci u la u yɔrɔ bɛɛ la ko olu yɛrɛ kɔni sɛgɛnna olu tɛ se k'a to bilen yɛrɛ kɔni mɔgɔ ka yala ni marifa yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔna na wa olu tɛ sɔn bilen ni maa sugu ni yɛrɛ kɔni u ka minɛ yɛrɛ kɔni ko wa olu tɛ jɛn n'a ye bilen k'a fɔ ni maa sugu ninnu u ka minɛ yɛrɛ kɔni k'u datugu kaso la wa kɔfɛ tuguni u bɛ tila k'u labila ko wa n'u labilala u bɛ tila ka segin tuguni ni ka u ka wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ k'u tɛ jɛn ni o yɛrɛ kɔni ye bilen
o yɛrɛ de kɔnɔna ni e maa min yɛrɛ kɔni yira ni maramafɛn y'i bolo jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ye k'a fɔ k'e bɛ fɛ ka na ni basigibaliya yɛrɛ de kɔni jamaw yɛrɛ kɔni cɛla i ka da la k'a fɔ k'e yɛrɛ kɔni t'i minɛ nka marifa de kɔni bɛ ci la Guinée Bissau finitigiw fɛ wa a bɛ kangarida yɛrɛ kɔni kɛ fɛnɛ ko ladilikan yɛrɛ kɔni tɛ ka fɔ civiliw dɔrɔn ko wa hali militaires u ka da la k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni sen b'a la ko hali n'a sɔrɔ ale Guinée Bissau chef d'état-major général des armées ni ale yɛrɛ de kɔni ni wale yɛrɛ kɔni kɛ ka yala ni maramafɛn yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka na ni basigibaliya yɛrɛ kɔni ye cadrew yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yamaruya bɛ Guinée finitigiw yɛrɛ kɔni bolo u ka marifa ci ale yɛrɛ la wa a y'a yira k'a fɔ k'ale dalen don a la k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko i ka mesure farimantbaw yɛrɛ kɔni ta ko jamana bɛ se ka développer ni o yɛrɛ de kɔni ko nka ka kuma fɔ nɔgɔya ni yɛrɛ kɔni na k'ale y'a faamu k'a fɔ ko jamana tɛ développer ni o yɛrɛ kɔni o de la k'a ye ladilikan di bɛɛ ma a tɛ segin a ka bilen yɛrɛ kɔni e maa o maa yɛrɛ kɔni i yala ni maramafɛn Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a ye k'a fɔ i bɛ ka na ni basigibaliya yɛrɛ de kɔni jamana kɔnɔdenw ɲɔgɔn cɛ la k'i ka da la k'a fɔ ko Guinée Bissau finitigiw u bɛ marifa yɛrɛ de kɔni ci i la min yɛrɛ kɔni ye mɔgɔw yɛrɛ kɔni minɛlen ni ka u datugu kaso la ni koɲɛ yɛrɛ kɔni kan ko o kɔni kuma t'a la bilen Irisiga ministre des affaires étrangères ni o ye Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni min ma kofɔlen maa dɔw yɛrɛ kɔni ye ale interview min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Russie yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ka bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la u ka kɛlɛko in koɲɛ yɛrɛ kɔni kan Sergei Lavrov ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛ ka kuma ni bɛnkan sɛbɛn ko dɔ yɛrɛ de kɔni Ukraine ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ la ko olu Russie yɛrɛ kɔni olu pɛrɛnnen don ni ka accord in yɛrɛ kɔni signé ko nka accord in signé ko yɛrɛ kɔni na ko fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ fo olu yɛrɛ kɔni k'a labɛn a ko yɛrɛ kɔni na ni o yɛrɛ kɔni kɛra min yɛrɛ kɔni ni bɛnkan sɛbɛn ye Ukraine ale ni Russie u bɛɛ lajɛlen bɛna na u bolonɔ bila a sɛbɛn yɛrɛ kɔni na Russie ka ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko fɛn caman yɛrɛ kɔni bɛ ka a yira olu la k'a fɔ k'u bɛ sira ɲuman yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ in banni ko la Sergei Lavrov yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko kunnafonidi sira man yɛrɛ kɔni ye a ɲininka ko don laban yɛrɛ kɔni na Russie ale ye missile film yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Ukraine ka faaba yɛrɛ kɔni ma ni o ye Kiev yɛrɛ kɔni Sergei Lavrov ale y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ missile fili fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ ni ka taa Ukraine jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu b'a fili ka taa yɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔni na yɔrɔ min na ni Ukraine ale ka finitigiw sigiyɔrɔ bɛ yen de ko yalima ni yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ civiliw de kan ka kɛ yen nɔ nka i b'a ye k'a fɔ Ukraine ale ka finitigiw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ ko olu Russie olu yɛrɛ kɔni bɛ farapu kɛ ni ka ɲɛsin o yɔrɔw de kɔni ma nka min yɛrɛ kɔni ye civiliw ye olu tɛ farapu kɛ ni ka ɲɛsin civiliw ma u ka nin kɛlɛ in kɔnɔna na ko n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔni don ni Ukraine ka finitigiw yɛrɛ de kɔni bɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na Russie ale ka lafasali ministre yamaruya yɛrɛ kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni bolo u ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin ni yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan Ukraine ka finitigiw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ hakilila jiginna araba tɛmɛnen avril kalo tile 23 san 2025 su ne ka don alamisa kɔnɔ avril kalo tile 24 san 2025 Russie ale yɛrɛ kɔni missile-baw yɛrɛ de kɔni fili ni ka taa Ukraine ale ka faabaw yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 12 bɔnɛ ani na Ukraine jamana kɔnɔna na Russie maa yɛrɛ kɔni kelen ni ka ni missile fili yɛrɛ kɔni kɛ ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na min ye Donald Trump ye ne ye États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko Putin ka maaw yɛrɛ kɔni ni wale min kɛ ko o yɛrɛ kɔni ma diya a ye o yɛrɛ de kɔni na a bɛ laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye attaque yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka ɲɛsin Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko Russie a ka o wale ni yɛrɛ kɔni jɔ an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi nka Russie ka maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye bɛnkan sɛbɛn sɔrɔli Ukraine ale ni Russie ɲɔgɔn cɛ la u ka kɛlɛko in yɛrɛ kɔni na ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Russie ale yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ni ka i bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni na ko nka bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ olu kan ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni ko n'o tɛ n'o yɛrɛ kɔni kɛra ka ban olu b'u bolonɔ yɛrɛ kɔni bila sɛbɛn in na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ y'aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma